balimaya kono mara ko Bintu ne jigitiga kuma fo ne ngana bi sininga kuma dama kuma mi na ki bo mo kono ne atilla nga du kono bi de musumani na furuku bela jeni hamina kudi akadi bela jeni parce que kone furla chema ko fento bolo ko no manga ko manga furu uma afo mo kono yi tere ni be se ka kan fo nche yana to godi katanga balo ko kuma fo Bintu yi aki banka on deme ne be se ka to nye fo nche yana to godi menela Bintu yi banga on deme balo ko la ala ka here kan ni nche yokoy ne be ni ko ka to godi ala an deme koy ala nya yira ala de la ede fen bela jene nogo ya bagadi Antle se somo basi somo dum basi la kon se de maya Sarasula farga do fari akausa kon alhamdulillah basi kon basi magro nam ne wona ri ka ani dumuni don soro ifi ka di bana ba to mo ko dumuni wa awo na ta di kulban no gausu mangino ko fari woni usara sanga ko ba dumuni ni ya famia tobili yere make magro nera me fe e kan ta bara la parce que an ga bana denye ne che san joli banana ere on deme ibe dumuni dama amaso ko be fosa ibe klak ibulu la wa ka da o yala kama ko de o wajibi de jonga ne me fe ga minge e kan ta bara la ne bene ta bara jume de le bara jume bene bole ano ko ne bakoro bene ta o la e bene o ke ano bara jume be ki ga logo fere me se bo e kan ko ta yes Nime tandi banabagato maka kenya folo ta dumini dama folo ko du folo barako ko ki yakilla tige pew ibna logo fere kalo manasa biga kalo sara dima kalo la nyame ike hakilla tige pew itale neni ta dumini di banabagato maka folo nsi ala ki sara ta dumini di Allah kai ede be geleya udon wa ede be fenfin jenne do masara mani wa ne ya yirela ede be sika geleya ufuake maro ko ni muso ina chese kana dugu inkono ya ala ku ga here kanyana Bintu serata ambolo koi. Bintu koni sira balma ko no Bintu kera ma balma numa koi. Tiara madam. Ma ko ka furai. Apa kodi? Timi no wala ere. Alhamdulillah du jani Enkele mi asisa we komodi. dumini na ne file ni ala barikala Bintu kera bal musulma koi. Madam. Bintu e an jigi tuguni ko in konna la kodu. Bintu saate soro madam. Sana Bintu. Ameni tigu in kono. Abi. Wallahi ni balma yi cien. Bintu e duna jigi kono ni balma ni wakati gelano ngono. Na kera la nyana
Alhamdulillah rabbil alamin. Fo ba da ba. Niamwe. Mariam. Typhon officiel. La magie du cinéma africain. Vous faites ça. Madam, now. Ya sof cuma itu ni. Madam, di mana kamu deh? Ini mau kasih lagi nama. Rasula. Automa. Sigaro di alai. No, pakai hati bersemu. Agak apa main deh? Semua ada wala pas bezina. Iya lah. Ina la bomba wala ina la bifia. Semua be. Kita timba. Habis bahasa kita macam. Ai, ni buat Jimmy ni lah Sandra kasih maya. Nebo. Mɔgɔ bɛ se ka taa jugu ye balimamuso ma fo ka taa se nin niveau in na cogo di? Mun jugu kɛra i nana dumuni diyan ne yɛrɛ nisɔndiyalen don n bɛ ka dumuni kɛ ka dumuni diyan ka lanisɔndiya ka tila ka bɔ ka taga kɛ kasi ye kɛnɛ ma mun kɛra? I ma min faamuya n taara de ko Bintu k'an dɛmɛ Bintu ma sɔn k'an dɛmɛ a ye jigitigɛ kuma camanba de fɔ n ye. I jɔ dɛ i jɔ est-ce que ne bɛ kɛ ni dumuni n ko Bintu de nana ni dumuni Bintu ne ba dumuni di ma. Bintu ma dumuni di ne ma Bintu ye kuma don ne kulo kɔnɔ n t'a miiri abada ni n ko balima bɛ se k'a k'a balima ɲɔgɔn na jigitigɛ kuma dama. Bintu ma ni dumuni di ma. Bintu ma dumuni di ne taara makɔrɔ de fɛ yen nɔ o de ye dumuni di ne ma ko ne kana n'a ye. N'i y'a ye seri ma juguman tɛ ala kana kɛ jugu ka bi da yɛrɛ bi badenya yɛrɛ bolo ma kasi ma yan sutura bolo ma sabula ala yɛrɛ ko ko mɔgɔninfin i kana se ka wari kɛ ka fɛn dɔ dilan nka n'i sera ka kuma kɛ k'a dilan k'a ka di ala ye n'i y'a ye seri ma yan badenya ye fɛn min a bɛ fɔ ala ka lafiya n'i y'a tigɛtɔ i ɲɛna wuli k'a dilan joona dɛ n'i ma se k'a dilan n'a tiɲɛn'i ɲɛna n'i sara o la
Maman bini balima fe. Nani balima o kele bi ko miseli mana fini kala. O ti te borota to ni lamtere nani badum beti. Aw te siga fa. Ndashite. Eko Bintu ejigitike kuma fenya. Bintu ejigitike kuma dama dron ne foni ma. Kuma munu me na ti bongono yere Bintu yuru dron ne foni. Ko mana ko do kuma ucha. Fo itanje. Fo stan ni wanje. Ime Bintu ba bo la ki ejigitike kuma fenya ko mukera. Ndara mbagoro le feno ori dumuni janno. Waya kuma ganji afene kam nan tabarala. Bintu ejigitike kuma no fenya ko mukara. Ndara balo nyina fe. Parce que manga ta balo nyina fe. Amanyo fam. Ngane ko mena mi fina. Madam. Balma ya femi. Balma ya fem bayre. Oche. Dowrete. Ini badimso ka kuro. Ni badimso. Ni badimso flower kontila koni. Ini badimso ka kuro. Nsiri mayaurila. Badimso kasek ni ma ko dumini ko. Dun fleni alhamdulillah rabbil alamin ala yakiye. Abi ko abinye. Badenga dese dumini na fuka ta ma were de deli o dumini na ko dumini Bintu njigini la de. Ne jigini la de. Wallahi ne jigini la. Ne bakoro jigini la bi ne bakoro jigini la sini. Tomodo la ushibe ni kuma ga ndi foni do lido. Como mana sinji tu kwa la petito. Como mana sinji fara la petito fara. Sinji ko ba dai. Wale bindu mo doni queen. Bindu mo ni ba bali mai. Eka to mai. Nala sonama. Ni dali do la ma yo famille. Nale ko mi fina. Ko mana ke chugo. Balma ni kana labla. Yami. Kana dimi akon fene. Kana dimi de. Awanyami. Jango e ko musudi de. Yami. Kasabani bongai. Nala sonama. Amina nyeso yami. Yami. Ni ga kuma me. Ibi mati amina yami. Nala kana. Wan jigini la fo ta fo bikera. Baniya yere flani. Afeka shishini me atemene. Awo baniya bi se ka shishini atemene. Emaro ne ka buya be ka sigireina. Ni ora ko sonse imade. Emaro ne be buya sigireina. Me ara made ni buya ma mo bifa. Doga ma bifa. Tokodi. Be boy ka so. Kala ke be baniya kuma fo ne Bintu yana ya. Awu ma bashi ya borofa. Bintu ne akla to kuma juware de. Kuma jiba bolle ale kulula. Kabi ale je. Na mu fo ne ni badimso ka ko ne te mundo. Tokodi. Tokodi. Ne ni ka na fiya. Afato lete gaso. Ni gaso. Indi bolo da ikuna do ne ga jore tane ga ne tane toy. Bandera ki mimita. Ay. Bani se sa. Limite bate. Mariam be de godi kono. Ayere ka de gona nyine no. Anda figu auto sanfela ko dumala nyine. Ka ba fo ko be sanfela tanyine ta. Ko be na mo go juju. La tele bari a blanc fone. Ai. Ne kuma ka inde mage. Yo ta dibara dalo. Ni yo ta dibara dala. Ayo, mesira ni. Sira bi bolo ka koro yere. O me do ke ala ka hakila ni mandima. Ida do ki yere folo. Iki ga so mo ibo gle ga soro kana do. Ti to dele le do ka boya ki ka le ile. Le do fena ibo ya de. Wo ko sambe am no suma sama so ati mera ni beta mena. Ele boya ko kuma fone. Kebe no wadi tata misiri dala. Wadi ko be sebe ma. Ite ka mani musoi. Ala ka yena. Pe bi ka bunga so bo. Bo te ko mama ni beta na. Ita bunga so. Ai se joli ni ba. Te la mena mbugo fele. Ni ka bunga so mbe.
ala ka hakilila ɲuman d'i ma yarabi a ma an bɛ dugawu kɛ ala ka hakilila ɲuman di e ni ɲɔgɔnna bɛɛ lajɛlen ma badenya kɛlɛ di ko juguyara ka se bɛɛ ma i bɛ se o wajibu la i bɛ se o turulafɛn la o i ɲɛna ko ye n'o y'i kunna i b'o sɔrɔ ale de bɛ y'i kunna